Donc sisan nɔ n bɛna kuma ye numéro 13 in kan atravensement tram ni tram tɛmɛ sira de ye quoi i m'a faamu. Donc an bɛna don ale kɔnɔ ale fana bɛ mun de fɔ. In presenza del segnale raffigurato si deve fare attenzione agli eventuali pedoni presenti alla fermata del tram. A ko in presenza del segnale raffigurato a ko ni signali yira e la a ko si dove fare attenzione k'i ka k'i jantu yɛrɛ la quoi ay eventuali i ka sigi n'a ye ay eventuali pedoni k'a fɔ sinama minnu bɛ sɔrɔ présenté à la fermata del tram k'a fɔ sinama minnu bɛ sɔrɔ tram ka jiginyɔrɔ la vu que tram bɛ mɔgɔw de transporter donc k'i k'i jantu yɛrɛ la vu que ne ye nin ballon ye b'i ka mobili personnel kɔnɔ i ka sigi n'a ye k'a fɔ i bɛna se tram ma tram min mɔgɔw bɛ se ka jigin ka bɔ a kɔnɔ quoi eventuali pedoni présenté à la fermata del tram ya tram ka fermata la quoi. È vero. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai filobus. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ nin ɲɛkɔrɔ nin obbliga k'a bɛ i jakusa quoi a dare la precedenza i ka droit di ai filobus ma quoi nin tɛ filobus ye ni tram de ye donc false. In presenza del segnale raffigurato il sorpasso dei tram è vietato esclusivamente ai motocicli. A ko in presenza del segnale raffigurato a ko ni signali in presenza la a ko il sorpasso no è deviation del tram ka tram devier è vietato qua interleno esclusivamente fo n'a kɛra ai motocicli dɔrɔn de interleno ka nin devier quoi n'u y'a ye o ye false ye. Il segnale raffigurato, posto nei centri abitati, preannuncia l'incrocio con una linea tranviaria non regolata da semafori. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ nin ɲɛkɔrɔ posto nei centro abitati ko n'a bilalen bɛ dugu kɔnɔna na ko preannuncia k'a bɛ yirali kɛ l'incrocio sira kunbɛyɔrɔ dɔw de la con una linea tranviaria k'a fɔ tram bɛ tɛmɛna yɔrɔ min fɛ quoi non regolata da semaforo ko a ma réglé ni semaforo quoi i n'a fɔ semaforo b'a fɔ aw ka jɔ ninnu ka tɛmɛ ninnu k'u jɔ aw ka tɛmɛ donc ni semaforo ta yɔrɔ la ko a bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔna na i bɛ t'a sɔrɔ semaforo t'a la quoi i k'i janto i yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye. Il segnale raffigurato preannuncia un passaggio a livello ferroviario senza barriere. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ ɲɛkɔrɔ preannuncia a bɛ yirali kɛ un passage a livello ko a ye tɛmɛ sira dɔ de don ferroviario n'o ye terrain sira ye sans barrière barre tɛ min na donc n tɛ a ye tɛmɛ sira ye ferroviaire ye quoi ya ni tranviaire de ferroviaire bɛ yen o ye terrain ye tranviaire o ye tram ye donc an bɛ ka kuma tram de kan tɛ ka kuma ferroviaire kan ce qui veut dire c'est faux. Il segnale raffigurato vieta il sorpasso dei tram. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ ɲɛkɔrɔ ko vieta k'a bɛ interdit il surpasse i ka dévier kɛ des tram i ka tram dévier ko n'i ye nin panneau ye dɔrɔn i man kan ka tram dévier o ye false ye. Il segnale raffigurato preannuncia una corsia riservata ai filobus. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ ɲɛkɔrɔ ko preannuncia a bɛ yirali kɛ una corsia ko corsia dɔ de ye riservata al filobus min ye réservé bɛ filobus ye quoi i n'a fɔ bolili sira dɔ de don min ye réservé bɛ o filobus ye nin tɛ filobus yɛrɛ ye donc false. Il segnale raffigurato preannuncia una linea tranviaria che riduce lo spazio utile per la circolazione dei veicoli. A ko il segnale raffigurato a ko signali min filɛ ɲɛkɔrɔ ko preannuncia a bɛ yirali kɛ una linea tranviaria tramboli sira dɔ de don che riduce lo spazio utile k'a bɛ espace dɔgɔya mɔgɔw ye quoi i n'a fɔ mobili bolilaw i b'a dɔn ni tram ka sira dilanna sira sanfɛ a bɛ sira tɔ dɔgɔya ma laɲini b'o fɛ che riduce lo spazio utile k'a bɛ yɔrɔ dɔgɔya per la circulation des véhicules mobiliw ka circulation na o ye tiɲɛ de ye parce que ni tram ka sira dilanna sira kan dɔrɔn a bɛ sira dɔgɔya c'est vrai. In presenza del segnale raffigurato si può sorpassare a destra il tram fermo al centro della strada per la salita e discesa dei passeggeri, solo se esiste l'apposito salvagente. A ko in presenza del segnale raffigurato a ko ni signali in presenza la si può sorpassare a destra k'i bɛ se ka dévier kɛ kini fɛ il tram la fermo min jɔlen don quoi n'a jɔlen don al centro della carreggiata n'a jɔlen bɛ al centro della strada n'a jɔlen bɛ sira camancɛ la quoi per la salita a bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ et discesa ani a bɛ ka mɔgɔw lajigin des passagers n'o ye passagers ye. A ko solo k'i bɛ se k'o kɛ seulement k'i bɛ se ka déviation kɛ kini fɛ nin yɔrɔ la seulement si existe l'apposito salvagente ni y'a sɔrɔ salvagente bɛ yen salvagente tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ bilasira milieu de la ni sinamaw jiginna ka bɔ bisi kɔnɔ ou bien tram kɔnɔ u b'u jɔ a espace kɔnɔ ka sɔrɔ ka sira tɔ tigɛ a b'u sauver quoi donc u bɛ jateminɛ kɛ o espace min kɔnɔ k'u jɔ yen nɔ o de ye salvagente a ko donc ni salvagente bɛ yen o solo o cas dɔrɔn de la i bɛ se ka tram dévier i kini fɛ quoi ya donc o ye vrai. In presenza del segnale raffigurato si ha l'obbligo di dare la precedenza ai filobus. A ko in presenza del segnale raffigurato a ko ni signali in presenza la si ha l'obbligo qua jakusa b'i kan di dare la precedenza i ka droit di ai filobus ma nin tɛ filobus ye an ka avancer.
In presenza del segnale raffigurato si può sorpassare a destra il tram in marcia se vi è lo spazio necessario. Ako in presenza del segnale raffigurato, ako ni signaling a presenza la, ako si può sorpassare, che psica deviare a destra, e chi ne ha fatto il tram, che tram devi in marcia, come me l'ave bollita qua, violento che ave bollita, si vi lo spazio necessario, un altro spazio mi a chi ne fa, no bella bollica che sorpasse qua, è vero. Il segnale raffigurato preannuncia di moderare la velocità perché poco più avanti si potrebbe incrociare un tram. Ako il segnale raffigurato, ako siano influenza corone, coprono avere che di moderare la velocità e che vitesse dovrà perché parce che poco più avanti, sondro in effetti, si potrebbe incrociare un tram, che in tram non si capisce qua. Donc ni pano ira ira kunya 150 metri ka fo sondro igi jantu in tram mena so nyon so sira kelenka o kuma ye chedi vero. Il segnale raffigurato preannuncia una linea tranviaria che incrocia la carreggiata. Ako il segnale raffigurato, ako siano influenza corone, per non avere che una linea tranviaria, ko tram sira do dedo ya ki incrocia la carreggiata, abe carreggiata ceci kateme qua. Abe bulla carreggiata con aba ceci. Donc è vero de. In presenza del segnale raffigurato, il conducente deve porre maggiore attenzione per non intralciare la marcia del tram. Ako in presenza del segnale raffigurato, ako ni siano in presenza la, il conducente deve, ako bulli che la, deve porre maggiore attenzione, ko bulli che la che jantu yer la ko sabakam, per non intralciare la marcia del tram, pour que la tram ka sra nyagami quoi. E me mobility ki jantu yer la, ni me ka bulli lin do de kono espace do de kono ate bo kono quoi. Ya ti aka farali manno aka fere mine manno donc ki kana ta aka sira nyagami abulo quoi. Oui vero de. Il segnale raffigurato preannuncia un'area di sosta per autobus. Ako il segnale raffigurato, ako segnale mi flenya ko perno ci avere che un'area di sosta, mobbligare euro per autobus bisuka gioro, in toko fo falso. In presenza del segnale raffigurato, il tram fermo per la salita e la discesa dei passeggeri può essere sorpassato a destra quando non esiste il salvagente. Ako in presenza del segnale raffigurato, ako ni segnale in presenza ko il tram fermo, ni tram gioleno per la salita e la discesa, abika mogo la jigi, walma abika mogo la ele. Ako dei passaggeri, noi passaggeri, ako può essere sorpassato, chi psica devi a destra e chi ne fa quando ne asro non esiste il salvagente, naso salvagente te. Donc kuma tiɲɛna la ko non existe salvagente ni salvagente te se ka tram devi a kini fɛ a jɔlen quoi o ye falso ye. In presenza del segnale raffigurato si può circolare sui binari senza intralciare la marcia del tram. Ako in presenza del segnale raffigurato, ako segnale mi filɛ ɲɛkɔrɔ nin ye, ako si può circulare, i bɛ se ka circuler, mobilitigi bɛ se ka circuler su binari araye sanfɛ quoi, sans intralciare la marcia del tram ka sɔrɔ i ma tram ka bolili ɲagami quoi. I bɛ se ka boli a ka sira kan ka sɔrɔ i ma ka bolili ɲagami ya autoriselen b'i ye vero. Il segnale raffigurato può essere integrato con un dispositivo a due luci rosse che si accendono alternativamente. Ako il segnale raffigurato, ako segnale mi filɛ ɲɛkɔrɔ ko può essere integrato, ko farali bɛ se ka kɛ nin pano in kan con un dispositivo dɔ de la a luce rosso in n'a fɔ lumière rouge b'a la quoi, i m'a faamu, che si accendono a bɛ mɛnɛ alternativamente e a mɛnɛnen bɛ to quoi, donc o ye falso de, lumière rouge tɛ kɛ nin na. Il segnale raffigurato preannuncia, fuori e dentro i centri abitati, una linea tranviaria non regolata da semafori. Ako il segnale raffigurato, ako segnale mi filɛ ɲɛkɔrɔ ko perno ci avere che fuori a dentro dugu kɔfɛla la, fuori ye dugu kɔfɛla ye e dentro o ye dugu kɔnɔna ye quoi, i centro abitati no ye dugu kɔnɔna ye, una linea tranviaria no ye tram tɛmɛ sira dɔ ye, no ye regolata da semaforo, ko semaforo tɛ ka régler quoi, ka régler ka fɔ dɔ k'i jɔ dɔ ka tɛmɛ ko a tɛ k'o quoi, donc o ye vero ye, nin bɛ se ka sɔrɔ dugu kɔnɔ, a bɛ se ka sɔrɔ dugu kɔfɛ. In presenza del segnale raffigurato il sorpasso del tram è consentito solo a sinistra. Ako in presenza del segnale raffigurato, ako ni segnale in presenza la, ko il sorpasso no ye déviation di tram, ka tram dévier è consentito solo a sinistra, qua dagalen seulement numan dɔrɔn de fɛ. I bɛ se ka tram dévier numan dɔrɔn de fɛ, o ye falso ye, an y'a cas dɔw ye i bɛ se ka dévier kini fɛ, ni salvagente bɛ. Déjà u ka sigina k'a fɔ déviation normale bɛ kɛ numan de fɛ, mobilitigi tɛ dévier a kini fɛ quoi, mobilitigi bɛ dévier a numan fan de fɛ, mais n'u y'a dévier kini fɛ u bɛ kun wɛrɛ fɔ kun min na a bɛ se ka dévier kini fɛ, ni kun tɛ fana ni a interdit ka mɔgɔ dévier kini fɛ quoi, déviation normale ye numan de. Ni question an bɛ nin bila yan.